Bandiagarakaw fe no marfatigu tra bi dugu do kan ka baganw soyan ka tani ay sema no o coordination des mouvements de l'Azawadi o tonden do e wala sema ka bo CNT la bafla be kaw fe no radio so woro olu datuguna ka sabu ke warsara baliyay kitakaw fe no terrain kera sababu ka muso do ani a den fila ka olu faga balma o bisimila don kibaru keneka kibara flam be ambulo o de ka yira ka fo ko femme trata do octobre kalo kle bisaba ani kele ka kayani nge kaya ta ani wolonvla nunu ye marfatigi munu olu fasuga maseka do utrata bi ni dugu flaka dugu munu be wole ko andakanda fo ta se teguruma ni olu be banjagara cercle ko nala ni dugu fla nunu bela jele iba ka fo ko ube kodala kibara mi sola ka bo dugu do yorla o de ka yira ka fo ko ni marfatigi nunu nale akara kele ko sobe oni dugu la de onu nyongote iba ka fo ko femme shu chama o bora ni kan fla bela jele na nga kele beta kunche yororo femme marfatigi nunu utara ni bagan chama fo ta se moto chama ma ani dugula don bolo fen chama yere utarani olu bela jele u fe kibara flanan be ambulo o de ga yira ka fo ko CNT ko nala iba ka fo ko mawere o ye wala sebe o te dore femme Sidi Mohamed Ould Aluseni kibara min sera ma o de ka yira ka fo ko ni sema maye sema nu o coordination des mouvements de l'Azawadi no fene be jekulu ko nala nu be wolo ko CSP PSD iba ka fo ko ay bataki boka bi bataki mi ni a yira ka fo ko o ye ale ka wala sebe ka bo CNT ko nala sabula a yira bataki ko nala ka yira ka fo ko lakana bala mi ni o be senani watina ko wa kono o jugale ndu ka sabu ke jamana nyamko anu deme bagaw ye no be ka taka nyashi oluka edugula doma iba ka fo ko be ka sabu ka dana bali aka o sabati ko sobe femie ale ka jekulu ni o sema coordination des mouvements de l'Azawad fo ka ta se transition nyama munu be no ni watina ale Sidi Mohamed Ould Aluseni ko ale ka horonya ko o be ale bali ale ka se ka baraka ni watina fa munu be no ni watina no be transition kuna no be ka gelya ni deguna se ale ka dugula doma o kumu ne konna la femie barabla sebe ayo o ke ka o nyashi femie CNT ma nyama ma kibara sabanam be ambulo o de ga yira ka fo bafla be ka o fe no femie la haute autorité de la communication HAC iba ka fo ko oluye yamara di wala sa femie radio so wore o ka datu bafla be mara konna la ni radio so nunu iba ka fo ko abe talika radio so catégorie flaka munu ni o doye radio so mi nube awole ko le radio associative ni o ejekulu radio so ye ni olukanka wa muga no olukanka o de sara sanwosa aki iba ka fo ko abe san chamambo olutka asara femie wa bisegi o juru o de yelena o radio so nuna iba ka fo ko radio so munu jere fele be no nu uboy awole ko le radio commercial iba ka fo ko olukanka mi sara sanwosa doni be a sefa war million kelen sanfe ni si chamambe no iba ka fo ko unteka abo asra fe o kumu ne konna la femie aki ayi maradi wala sa ni radio so woron nu munu be no ni nyangini binondo uka radio so ka se ka datu ko mina ka yira la ka fo ko femie ni radio so ngoni datu ko da bina ke gela bay sabula femie uka na fasoro sira o do o bina datu kibara labambe ambulo o de ka yira ka fo ko kitakaw fe no femie terrain o kara sababu ka muso do ani aden flaka ulu faka iba ka fo ko kibara min sira ma o de ka fo ko octobre kalo kle bisaba femie ni terrain aboto ka yabigi kuna bamako kan dugu min be kita mara konna la nube awle ko bangoni ni ale be benduguba commune fe iba ka fo ko ni muso do ni ashibeta samuga ani woro bonyogola ani aden fla upme ka ara isra de tege wati na ni terrain na kana bali ula terrain kelenga mangambo iba ka fo ko uja tege ko jugu umaseka uire kla iba ka fo ko terrain na se ni ma sababela dilema ka femie ni mboy ka ula se uma iba ka fo ko ni ma saba u ka femie janaja o kera femie octobre kalo kle bisaba ani kele ambe do de ke ala ka hine bamakato la ala ka yafa kuma balma ni be danse nge anga bi don kibaru keneka ani ci aka kluma jola aka ambe anona rema